ata fila mɔgɔ si an tɛ ka kan kelen ne tɛ ka to yen n bɛ ka n ka minɛn de arranger ka bɔ yen o tuma an tɛ kan kelen fɔ a tɛna bila mɔgɔ si ɲɛ ma mɔgɔ si juste n bɛ ka arrangement dɔ de kɛ sisan ka taa Ça marche. Tu regardes pas. Je vais regarder. Tu me le dis pas. Ok. Lui qui est assis là, mais tu occupes une place là. C'est la tête de la même. Ah non, Malik. Emballement Pressou, la presse écrite, la presse audiovisuelle. On a eu le droit soyez les bienvenus. Anya Lanini Kanibwende président, Amna Kumadi, coordinateur général de la CEMAS, Alhaji Issa Kaouji, Nala Sona Alebe, imam introduit. Issa Kaouji. Salam alaikum. S'il vous plaît, regardez, aïe maman no amna baradambe. Aïe maman no amna baradambe. Aïe maman no amna baradambe. S'il vous plaît, votre attention s'il vous plaît. Aïe regardez amna baradambe. Votre attention s'il vous plaît. Aïe maman no amna baradambe. Aïe maman no amna baradambe. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amalma Islamé Nabaga Bela Djelamba Fo. Olimi Blaoukou Moukono. Oye, Semasi Pare. Le chèque, le respecté, l'éclairé, l'imam Mahmoud Diko. Le chèque, le respecté, l'éclairé, l'imam Mahmoud Diko. Allez de coordination, mouvement, association et sympathisants au Parembado. Abela Djelemba Kalama, Aklijigi Boloma. Barake Mina Yamarele Mimblana Naka Boloka. Politique sera fait au de Semasi. Semasi Kalayini Mounié. Voyez notre foi, notre dignité pour servir la patrie.
anw ye diinɛ mɔgɔ ye diinɛ fɛn o fɛn n'a ka laɲini ye basigi ni lafiya ni jamanajɔ ye an b'an yɛrɛ ye o diinɛ yecogo la an ka danbe ɲuman min bɛ an ka danbe an'an ka adamadenya an'an ka ɲɔgɔn minɛ ani ka fara ɲɔgɔn kan faso jɔ an b'an yɛrɛ ye o la fo ka taa se jamana kanu ani jamana jɔ an y'o tiɲɛ ta maa min na o ye le chef respecté Liman Mahamudu Dicko o baara o ka se ka waleya politique sira fɛ a ka yamaruya kɔnɔ mouvement association ani jamanaden fanba minnu tɛ tɔn na jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan n'u b'u yɛrɛ ye a ka vision na k'a fɔ Mali ye jamanaba ye diinɛ jamana don danbe ɲuman jamana don faso lafasa jamana don o kuma o hakilila ɲuman min tun b'a la kabini kunun fo bi o bɛ se ka waleya politique sira fɛ cogo min na o de y'a to CEMACI sigira sen kan CEMACI ye politique tɔ ye tiɲɛ don nka Imam Mahamudu Dicko est un grand homme un grand monsieur qui a tout donné à ce pays o hukumu kɔnɔna la a ka kan a y'a fɔ ka fɔ jamanadenw ka laɲini o bɛ se ka sabati cogo min n'o ye jamana maracogo ɲuman jamana kanu ani jamana basigi o bɛ se ka lafiya cogo o bɛ se ka sabati cogo min a ye o jɔyɔrɔ caman a yer'o kɛnɛ kan wulikajɔ min bolo dara le 5 a ye kuma min fɔ an tɛna walawala ko la wulikajɔ min bolo dalen don le 19 ni ala sɔnna n'o laɲini ye fɛn min ye politique sira fɛ ni nɔgɔ t'a la pewu CEMACI b'o kan CEMACI n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ b'o kan n'o ye kuru minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ M5 ye n'o ye M5 rassemblement des forces patriotiques o baarakɛminɛn min ni anw fana b'o kɔnɔ ni CEMACI dɔrɔn tɛ n'an fana b'o kɔnɔ o baarakɛminɛn de y'a ɲini ka gafe bɔ le 30 ka fɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ kalanko lakanako jamana maracogo ko fo ka taa se élection ma ka fɔ fura foyi t'a la ko président Ibrahima Boubacar Keïta a ka jɔyɔrɔ bila ani fana a ka régime o kuma fɔra an b'o kan an ma b'o kan nka Liman Dicko était un homme sage un homme éclairé a ye kuma min fɔ le 5 an tɛna walawali ko la bi a y'a kanu ka kuma jamanadenw fɛ à travers la presse an bɛna kuma di an ka seguba ma an ka ɲɛmɔgɔba ma pour a bɛna min fɔ an bɛɛ lajɛlen ko lamɛn k'Alahu taala deli ala k'an bɛɛ sɔn an ma la parole au chef respecté Liman Mahamudu Dicko. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسلموا أما الله تنوك بركة علي فهنا نكشي أن النعمة كونين كربين أنا ثم وصلنا أنا جنوني نو بورا لك الإسلام بلد الإنفو كنا باب بلد الإنفو كجمنا دين بلد الإنفو نكشي نبركة أن النعمة ينيكو كأم بلد الإنغا سامي أنغدو كما يرلا بهك دونيني كأنيني mɔgɔ maa bɛ kɛnɛ in kan ni minnu tulo b'an kan na an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka hinɛ minɛ ani yafa ɲini ani tasi bila k'o bila ka taa an ka jamanadenw ma maa minnu n'u ntanyana tile fila in na u ntanyana k'u to fɛn min na o ye fasojɔ ye ani faso tangani ani faso kɔlɔsili ani faso danbe a kana tiɲɛ a kana burja o y'o nidi pour que u ka se ka faso kumabɔ o kibaruya in sera an ma an tɛna se ka don kuma kɔnɔ n'an m'a ɲini maaw fɛ laadala min bɛ kɛ o ye ka miniti kelen kɛ tasi fila ye o miniti kelen an b'a respecté anw b'a kɛ fatiha ye k'a ɲini ala fɛ a k'a kɛ hinɛ ye k'a lase ayiwa u bɛɛ lajɛlen ma o forow bɛɛ lajɛlen
jamana ala k'a kɔlɔsi ala k'a tama n y'a ɲini bi ka kuma in bɛ sigiyɔrɔ damadɔ la kuma in sigiyɔrɔma fɔlɔ o ye waliɲumandɔn ye ani barakada ye ka ala fo ka ala waliɲumandɔn ka barakada ala ye o kɔfɛ jamana in denw a cɛ n'a muso a denmisɛn n'a maakɔrɔba ka bɛɛ lajɛlen fo ka u fo dante foli min na k'u fo u yɛrɛ ye anw ka nin jamanaba in n b'a fɔ tuma bɛɛ n ko nin jamana in ye jamanaba ye maa minnu b'a kɔnɔ maabaw don c'est une grande nation c'est un grand peuple nin jamana in o jamanadenw mɔgɔ o tuma n'a y'an kan bɔ a ye wuli a ye na an ka jɛ jamana in lahalaya min b'a la k'o yira o bɛ bɔ bɔcogo min ani u bɛ laminɛni kɛ laminɛ cogo min wajibi don n'an sera sani an ka don ko wɛrɛw la min kɛra kununko an b'o de foli kɛ fɔlɔ an b'o foli in kɛ ka jamanadenw fo ka tila ka barika da u ye n'an ye jamanadenw wele u bɛ bɔ o ye danaya de ye ala ye danaya min don an n'u cɛ n'o tɛ wari t'an bolo sanu t'an bolo foyi wɛrɛ t'an bolo k'an b'o di wa anw ka jamana in to jamana fana ye dɛ non anw ka jamana in to ye natabaya jamana tɛ wa an minnu t'u yɛrɛ don o jamana tɛ nin jamana in ye i bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi partout dans ce monde là diɲɛ bɛɛ i bɛ maaw ye u bɛ bɔ dɔrɔmɛ kelen walima dɔrɔmɛ fila k'o farala nburu sɔngɔ kan maaw bɛ wuli o ka président nɔfɛ u b'a di mais anw ka jamana in tɛ bɔ abada k'a fɔ ko kɔngɔ b'an na jamais i t'a ye maliyɛn ka bɔ k'an ma buru sɔrɔ wala an ma nin sɔrɔ ayi anw bɛ bɔ de tuma min n'an danbe n'an yɛrɛ kun n'an ka hɔrɔnya n'an ka dignité n'o mɛnna sira waati min n'i ye maliyɛn kɔɔri a bɛ wuli ka jɔ a sen kan o b'a jira k'a fɔ k'an ni maa tɔw y'a ye différence entre nous i t'a mɛn abada anw ka wuli ka taa ko mɔgɔw bɔra ko dɔ farala buru sɔngɔ kan walima dɔ farala tulu sɔngɔ kan mɔgɔw tɛ bɔ a bɛ fɔ daw de la mɛ ka bɔ ka manifester parce que anw bɛ maloya ka bɔ k'a fɔ ko kɔngɔ b'an na anw fɛ yan de mɔgɔw bɛ daga sigi ji gansan k'a k'a la ka tasuma don a kɔrɔ ka denmisɛnninw lasunɔgɔ pour que ka du sutura a kana dɔn k'a fɔ ko sɔrɔ tobili ma kɛ yan o bɛ maa minnu ka tabiya la o ye anw de ye Persoalan ni maa min kumana n'i ko jamana in ye jamanaba ye walahi ma fili c'est un grand peuple c'est une grande nation bâtisseur des empires du royaume anw ka nin jamana in jamanaba don i t'a sɔrɔ yɔrɔ si farafinna yɔrɔ min empire 5 ɲɔgɔn a kɛra yan a royaume hakɛ mɔgɔ t'a dɔn les foyers qui ont éliminé l'Afrique le monde le reste du monde wa poira yande yande Tombouctou ye yande Kene ye yande Nioro ye yande a caman ye i tɛ se ka min énumérer k'a ban c'est ici le Mali c'est ce Mali dont il s'agit o min n'a bɛ bisibasa la bi a bɛ lingilanga la bi o Mali de ko don le Mali ne mérite pas ce sort anw ka wuli ka jɔ ka kulekan bɔ ka tila ka kulekan bɔ dɔ wɛrɛ tɛ o le Mali ne mérite pas ce sort pitoyable. Le Mali ne mérite pas ce sort. Anw ka wuli ka jɔ ka kulekan bɔ ka tila ka kulekan bɔ dɔ wɛrɛ tɛ o le Mali ne mérite pas ce sort pitoyable. Le Mali ne mérite pas ce sort. Anw ka wuli ka jɔ ka kulekan bɔ ka tila ka kulekan bɔ dɔ wɛrɛ tɛ o le Mali ne mérite pas ce sort pitoyable.
anw ka kɛ yɛlɛkɔ ye an ka kɛ dugu sago ye je m'excuse du terme Mali ninnu man kan parce que an ye Mali min sɔrɔ o Mali t'o ye o Mali t'o ye o Mali t'o ye o de b'a to an bɛ wuli an bɛ kule k'an bɔ bi bɔ tɛ koyi tuma o tuma n'an y'a kɔlɔsi k'a fɔ sira min bɛ ka taa sira ɲuman tɛ ni Ala ye occasion d'an ma an bɛ wuli ka jɔ on fait l'alerte k'a fɔ mɔgɔw ye nin t'a kɛcogo ɲuman ye nin t'a kɛcogo ɲuman ye a ka kan ka kɛ kɛcogo min na o tɛ nin ye kuma bɛɛ waati bɛɛ on n'a pas raté une seule occasion n'an ka kan ka maa minnu hakili jigin Ala ye jamana in mara don maa minnu garijɛgɛ la n'an ma wuli ka jɔ k'a f'u ɲɛna a y'a kɔlɔsi a y'a kɔlɔsi a y'a kɔlɔsi bi jamana in bɛ lahalaya min na a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn mais min y'a to bisa bɛɛ tɔnsi wulila bɛɛ wulilen don k'i jɔ mun don jamana c'est la patrie qui est en danger c'est jamana l'existence même du Mali yɛrɛ o de bɛ ɲini ka tunu dugukolo in bɛ yan anw ma sigi yan o bɛ to yan o mais fɛnw bɛ yen n'o tununa o kɔrɔ ye ko Mali tununa n'o tɛ mɔgɔ tɛ se ka dugukolo in ɲini ka taa n'a yɔrɔ wɛrɛ ye o nka fɛn dɔw de bɛ yen n'olu tununa a bɛ fɔ ko Mali tununa ni danbe t'i la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ se k'i kun kɔrɔta jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma yɔrɔ t'i bolo jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i kɛra ten i bɛ yen wa i tɛ yen jamana bɛ ɲini ka se o dangan de la o de la kumakan wulila kulekan wulila mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan parce que an bɔra kulekan bɔra jamanadenw bɔra olu ŋaniya jira diɲɛ y'a ye diɲɛ y'a mɛn mais malheureusement minnu bɛ jamana kunna o y'a kɛ ko mun b'a ye u m'a mɛn ils ont fait semblant. Ils ont ignoré le peuple. Parce qu'il faut le dire. Il a fallu que vous regardez donc à vos cours de Sénat ça. Ma hakilima wɛrɛw k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na o ka kɔrɔli kɛ a tigilamɔgɔw ye u sɔrɔla ka bɔ ka kumakan fɔ kumakan min tiɲɛ yɛrɛ la jama in bonya bɛ yɔrɔ minnu kumana olu yɛrɛ tɛ mɔgɔw ye ko ne b'u dɔgɔya o tɛ ne tabiya ye nka kuma min fɔra la main tendue nin main in tendira wa a ma tendi o non ni i bolo samana n'i y'a tendi o ye kelen ye wa et puis on tend la main à quelqu'un qui est loin de vous. Et quand il faut dans la règle, quand je tends la main, ça veut dire que le peuple est loin de toi. Il n'a pas besoin de tendre la main. On peut comment on peut comment nous aider à voir non. Alors, on dit que il y a mal. Et nous avons beaucoup carrière. Oui, que les gens ont les oui. Et nous avons une garde dans nous. Moi, je bolo down. Et nous avons demandé à quelqu'un qui est là. Et nous avons demandé à quelqu'un qui est là. Tout le monde peut les délais informés ou qu'à voulu, qu'à pouler, qu'à gor. Nous, car nous serons capables de tendre la main. Non. Vraiment, boutade de l'eau, ce n'est pas une manière de ridiculiser quelqu'un, ce n'est pas dans mes habitudes. Je dis que cette main-là n'est pas la main du shérif qu'on doit embrasser. Qu'est-ce qu'on fait de ta main? Voilà. C'était la main de Achraf Shorafa. Cette main, on va l'embrasser. Mais non. Malheureusement, la main tendue n'est pas celle du shérif. Donc, détend la main, vraiment,
au cours nous à Tchara, à point nous Tchara. Mais non, c'est pas la même. Ouvre le cœur, nous le faisons là. Il clôt d'aile. Demande donc me que quand il faut y calmer. Ça je le dis en face. Je veux que vous le sachiez. Oui, bien sûr. Mais avec moi, nous voyons. Je crois que tous les cas, à ma femme, malheureusement, ma femme. Parce que même boulot, cette façon de gouverner, cette gouvernance, on a un particulièrement, je dois le nommer. Je suis vraiment peiné de le dire. C'est quelqu'un pour lequel j'ai beaucoup d'estime. Mais, nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps. Il faut pour un proche. Ils ont opposé tout le peuple. C'est ça la méthode. C'est ça la gouvernance qui est en cours. Opposer les gens, les uns contre les autres. Religieux ou Kafonyorango, parti politique ou Kafonyorango, à trois des communautés ou Kafonyorango, race ou Kafonyorango, Kadnebe ou Gagnon. Et puis, ni même Garoula, ou Bedoni dit, mais ni même Garoula, ou même avec Chouila. Ce n'est pas ça qui va sauver ce pays-là. De madame, 75% du territoire est à contrôler. À table de Halimni Bekala. Bon, avec Franyon, là, on va réformer, on va découper, vous allez réformer un pays que vous contrôlez. Un pays que vous ne contrôlez pas, qu'est-ce que vous allez réformer dedans? Bon, alors, donc, Jamana Kakanka, Soussimi Kakanka Kula, cohésion, nous femmes, pour que Ambele de Kata, la Kelena, Kajamana, une bois, Doubo Saroula, en Mangani Mini, pour le Desrakate. Mais on nous distrait. Oui, humble pour $, vraiment on nous distrait. Vous distrait, vous devez être au chocolat, où il est là. Kado fodoma, kado bla dola, kado bla ou kare do sojo la ou kari nini ou kari pour dire anga ninde. Non, il est grand temps qu'on sait ça, qu'on sache aujourd'hui que l'air est grave. L'air est grave. On met la rame n'a plus aujourd'hui. Demandant niata, à fond au fanta, à secteur au secteur niata. Compartiment fond fait mettre de manière ni à Kelengenta, l'Europe Kelenta, là, il sait qu'à fond, en ben ni wati na ni go ni dongwala ni Europe Kafsa. Amen. Est-ce qu'on lui a dit? Pas de forum, il y en a. Mais on demande un moment. On a un moment. Vous pouvez essayer d'intimider les gens. Comme etc. Non. Moi, je dis que ça ne peut pas nous distraire. J'ai l'habitude de me dire, mais des gars, il faut comment vous s'aimer. Bon, on va comment vous gâter tout. Faut qu'on ait na andara yoro inay. Au Soukouba, on m'a demandé. Katlaga aywa a toro o yoro kele inay ni nana klaxon ko la ko papa o ba wuliwa o ba hawjawa donc vous bo papa maintenant c'est quand on hawjaw non nous faut nous ma fa o ya ni ko yeleme diko ya kota ya dunda ya keta non diko ni faut c'est clair net. Aujourd'hui, demande à quelqu'un mingue. Ambela de l'engagement à faire un qu'est-ce que galant d'État pour sauver ce grand pays, pour rendre l'honneur et la dignité à ce grand peuple que le Mali. Mais lui, il a demandé
ala y'a bonya ani bonya ka kan a bɛ lahalaya min na bi a n'o man kan o min filɛ nin ye o tɛ se ka sabati abada ka adamadenw ta o to an fara-faralen don ninnu bɛ fan dɔ in fɛ ninnu bɛ fan dɔ in fɛ siyaw ayiwa tɔgɔ ye di sigiɲɔgɔnw etc etc bɛɛ ka fɛɛrɛ ɲini min b'a to bɛɛ kunkarilen bɛ ɲɔgɔn na ka bɛɛ sɔgɔ la maa minnu bɛ kɛlɛ la don o don est-ce que ils ont temps yɛrɛ b'u bolo ka développement ko kuma fɔ wa c'est une façon vraiment de nous distraire c'est anw ka jamana ma kan ka sɔn o ma et puis maaw u bɛ jɔ Mali la non Mali t'o ye ce peuple là est un grand peuple moi j'y crois c'est ma conviction k'a fɔ ko anw bɛ jamana min na min b'a la bi kɛlɛw ni mankanw ni fɛn wɛrɛw c'est parce que tout simplement minnu yɛrɛ jamana b'u bolo olu yɛrɛ le génie malien hakili ni kodɔn ani faamuya min ni Ala y'a di malidenw ma o jɔn'o de la on cherche l'expertise d'X Y min bɛ Mali la yan c'est dans ce Mali depuis des siècles san kɛmɛ yirikaw mɔgɔw sigira qui ont partagé le même aire géographique l'espace où sigira la mais de couleurs différentes de langues différentes de cultures même différentes mais qui ont inventé ils ont le génie, ils ont inventé des concepts qui leur permettent de vivre ensemble dans la culture. C'est nous, c'est chez nous ici qu'on appelle le Sénégal, comme on le dit. Ça n'existe nulle part ailleurs. Au jamana minnu sera ko kɛ kunun ko mɔgɔ minnu i bɛ taa sɔrɔ ils sont dans le même aire géographique mais u couleurs tɛ kelen u kumakanw tɛ kelen u ka culture yɛrɛ tɛ kelen nka u y'a dɔn k'a fɔ anw ka kan ka sigi ɲɔgɔn kan o ye diyagoya ye. Ils ont inventé. Tu vois le génie malien extraordinaire, ce génie extraordinaire que tu ne trouves nulle part ailleurs. Oui, ils ont inventé Mimbato. Donc on a naé, Bodoké avec Bianca, nous gagnons flag avec Bignonga, trois gagnent Bignonga, Traoré Jarabe Bignonga, etc. etc. Maman, nous gagnons Bunga, nous avons parce que vous avez une nuance. Quand nous tenons un magasin, nous les faut éviter. Et les gens ont ri, ça nous amuse, on trouve un moyen pour vivre ensemble. Interrogez encore le génie malien. Nous sommes capables de faire la paix. C'est un tal. On va demander si c'est la fière sur un yéré. On a un barca pour un yéré là. Quand ni ma wɛrɛ ma fɛn min bɔ anw t'o dɔn k'anw ka jamana kɛ yuguyugu dɔnna ye o ye yuguyugu dɔnna o ye jumɛn ye maakɔrɔw ye fɛn minnu kɔrɔ k'a di aw ma an k'o don fini na o ka kɛ tiɲɛ ye nka hakili fana voilà même hakili a yuguyugulama de b'an bolo ce que les gens ont fait ils ont expérimenté comme expérience de vie en b'o de ta ka na n'a ye ka nɔgɔ non on n'a pas besoin de ça nous avons un génie très fort. Min b'a to anw ka jamana bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan jamana in bɛ se ka ɲɔgɔn faamu jamana in bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma n bɛ deli k'a fɔ n ko anw ka jamana in de la il y a deux concepts nka a bɛ ka tunu an ni ɲɔgɔn cɛ n b'o fɔ a ka hakɛ to n ye alimami de ye n ka tubabu sen fɛ n b'a fɔ n ko anw ka jamana in na fɛn fila tun bɛ yen o ye yafa ma hakɛ to bisimila an bɛ kun. Ça, c'est des valeurs que nous avions. On est en train de perdre. Nous sommes dans mon cas. Et mon Dieu, d'habitude, nous sommes dans mon cas. Haketo, il y a femme à d'abord. À pauvre banc. On va demander de mon Hakim Bala, Ferro Bala, Dabadou Bala, Mimbato, de mon ami, c'est qu'à se dire à Dambela. Mais, appel à de l'embé sur quand il y a, on restaure la confiance.
Donc nous mettons les cas pour Besserata. Madaïla. Karim Madaïla Pau. Madaïla Pau. Au Cap Sandarila, dans la Catibia. Pour le gars du Campbell. Donc, on va demander Nangarila, Ambedila, Ambed. La Canation Rocatilla. Numéro de Carilla à Chemaïda. Vraiment, la Halayam Nimbe Sena, au Bar Kalama, Neba Kalama, Nguin, bon, Wulikera, Jamana Kono, Jamana Koka, Beula. Numéro Wulel Nouk, Mana Amoulame. Non, nous vivons dans le monde, on demeure et nous bavons, non. Un des maman, un des nima, non, on n'est pas des sauvages. Un des mots avec moi. Waouh, on a demandé un taxi. Il faut que au carton, pourquoi on a demandé une ala sona. On bolo tachi, on te fera ma kakachi, waouh, on te soit kachi hanyan. Non. Mais demandé une chiva ou une jeune, parce que la fin chi. Kama utu suguli ukabo ukata tasman menewa ukata atrait du pneu de Israël. Oh elle est achibale oui. Non. C'est à qui on a une confiance. Mamu ni andarula. Kat jamana na kono fem bela gelenta ka duma. No tiglamro. Ulu ye jamana burja. Ka kiri burja. Secteur jamana kono bi min na te kashine bi flala mais ni jamana tira do wuyachi ni jamana dum la wuye ko ke bali kay do nana nayi c'est ni Sénégal au tarbi o ben du kashila bangala ulu ben du kashila moni gala ulu ben du kashila commerçant ulu la Maman, il y a quelqu'un qui a fait des mal. Mon yere be faso bara la bebe kule la. Be was komba. Ni na ko ka ke hali kilin dala bin saraka ka. Ado ni programme mun ko ni bari ko ora de. C'est dommage. Moi je me rappelle ne bara en Kataga au sur l'occupation de Sénat. Le Taragao. Maman, nous y sommes amenés. Nous avons eu la guerre. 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 Charia, ça ne se fait pas ça comme ça. Charia, tout est où? Charia, c'est créé une question là. En forant ce n'est pas le dire au Panapodo maintenant. Mais constant, nous qui a donc, c'est une cara, hôpitaux là, cara yoro là. La jamana est la guerre, mon hérède de Madame Meneka, vous êtes la guerre. En réalité, la jamana est il a été abandonné. Il a été abandonné. Maman, quand il faut abandonné. Il a été abandonné. Il faut abandonné. C'est pour cela qu'il y a le 29 février terminé. Où il y a le même mot, nous sommes 20 millions de Maliens. Ni a ye mo damado bina an karaba ka an go udafe o kora e kan nyom bladi nan jora hal nam farakuru amo de tawti sana. Il faut que qu'on refuse de nous résigner. Aïe. On va dire que bon, pour nana anticiper. Non, c'est quoi? Non, on m'a gagné son nom. Nous ne sommes pas un peuple soumis, ni un peuple résigné. Nous, on va On sait qu'un boulot pour faire la finale.
Nazaran nana mani douanier ka foko ne de marati koyi. An bɛ kɛlɛ de kɛ ni sera ma n bɛ sɔn sanni waati cɛ mais kana marati minnu jɔra siya bɛɛ kabila bɛɛ k'a fɔ ko an tɛ sɔn o y'anw ka jamana in de ye. O bɔnsɔnw ma kan k'u yɛrɛ kɛ mɔgɔw ye se résigne an bɛ sɔrɔ min na bon an kɔni b'o la diɲɛ bɛɛ bɛ ka kasi Mali ko la mais le sort du Mali c'est lamentable vraiment le Mali les soldats ils sont pas bien formés non ils sont bien formés mais ils ont un problème. Le problème qu'ils ont non c'est pas on va se rajouter poltron non aïe non Dengolon moi je suis convaincu qu'à voter mais une armée est l'émanation de son peuple. L'état d'esprit dans lequel le peuple est, l'armée ne peut pas être autre que ça. Ni de mon dernier ou bien angoisse là, ou du souk achilendo, que les bêtes kumingama, maou dalindala, parce que quoi est ma femme ou ma fouille femme ou quoi il y a dalindala ou niebala, moun go gambe jamana herede ni ulu kejo ba iraka fo ninkelen non. Faut débattre au bêta mais sans conviction. Sinon décolonté là, aïe décolonté de mana inaou. De mana mingoro mami makala, habita Chine, habita Yembe, avec milliards sur avec nanaye. Oui de mana in décolomba là-bas. Je suis convaincu que quand nous doit être, mais même une avec un mille fois, un mille de caquet, elle dans le bado kaboko tiens. Hali ni hakeni min da kamponye la ito sort. Bon, autre que l'amour, ils sont dans un état d'esprit parce que c'est d'abord mental. On est à la madé, ils sont hakili là. Quel est le niveau de droit avec chien? Hali ni mi be diri. Oui, de manière état d'esprit maintenant. Il est mon mani ni là. Abele de le mafia, ali munu be famo na rapport. Ou les greffes nous comme donc voilà quoi qu'on peut trouver maintenant en bonne main mais en bas de tout comment y va on me suit en de la cachiva donc vous les gars d'une guerre à quelqu'un avant de vous les gars d'une guerre à quelqu'un mau kumana macama kumana nyado mau bina machine ngene mau be mun dor lendu a ubna diko bele c'est na fana bina fanye ko bon vraiment ngar la ja ngani ko te ay il m'a fait des équivoques beaux là. Comment Kawa Sika akabom ou Zukuna, Iranian Kabut Zukuna. Mine trop faux là. Vous pouvez mine trop faux là. Ah, c'est le gars qui n'a pas eu tout le monde. Non. أشرف الشرفاء الله أشرف الشرفاء أبوين نبني نكلم فوقتا أكمل أيوة نفو ندمينا de violence là nga mbekele la c'est ça qu'elle a dit allez chien doit n'être Darami Pai, Banya Jeleuta, Anya Zeruta, Ambaka Jamana Bechi, Ambaka Jolibo, never did go in a fit number what they do. I've been in get to Dara to Corvala son. I can fit nothing. I am really meant to die. And then you won't care about it. Allah, Nia, not going to do it. If you go in the Alaka Pudi,
donc de b'a bolo n'a ye don minnu fɔ n'o don sera a ye min latigɛ o bɛ kɛ donc a ka faamu a ka dɔn maa o maa nana CEDEAO nana o ONU nana o mɔgɔ wɛrɛ nana o an b'i lamɛn an n'est pas des gens minnu b'a fɔ ani mɔgɔ tɛ kuma an tɛ agité non an b'i lamɛn jamanadenw ye fɛn minnu fɔ o dɔnnen don ni jaabi dira jamanadenw ko nin b'an wasa ni jaabi ma di an bɛ bɔ fo diɲɛ k'a ye ni Ala sɔnna n bɛ n kanto ka weleli kɛ hali bi jamanadenw ma k'u wele ni barikada ani foli don k'a don ɲɔgɔn na parce que secteur min bɛ jamana in kɔnɔ n bɛ se ka min yɛrɛ wele a tɔgɔ ma ni n ko n b'a bɛɛ tɔgɔ wele n bɛ ɲina dɔw kɔ n m'a ye secteur bɛɛ fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ mɔgɔ u wulila n'u sen fila ye u ye ci bila a bɛɛ ko jamana in Bamakɔ yan région bɛɛ u ko jumadon jumadon ye Omar Furkani ye donc ka tila ka sigi kuma in kan ka foli di mɔgɔw ka hakɛ to hakili bɛ se ka pan fɛn dɔw kunna dala ɲɛfɛn in bɛ globaliser ka jamana commerçants fo wallahi k'u fo Suguba Dibida Sugunikura bɛ a tɔgɔ ye di Bɔbɔlisu Sugu Dabanani ayiwa commune kelen-kelen bɛɛ lajɛlen sugu an ma wuli ka jɔsi kɛ n'u ma sugu mɔgɔw wele anw de bɛ sugu la anw de bɛ feere kɛ feere fɛn ni fɛn ye anw ta ye wa an tɔn na an bɛ bɔ wa hali bi o lahidu kelen-kelen o y'olu kurakuraya caman farala kan secteur tɛ yen n y'a fɔ sanni n ka se yan n'a dɔw sigira parce que fɛn dɔw bɛ yen n'i ma a kɔrɔbɔ i tɛ fɛn misère min bɛ jamana kɔnɔ i tɛ se k'a faamu i t'a dɔn fana k'a fɔ jamana in an bɛ tɔɔrɔ an bɛ sɛgɛn an bɛ kɔngɔ mais ce peuple là est un peuple digne mɔgɔw nana maa minnu bɛ cɛncɛn bɔ maa minnu ye laptop ye maa minnu ye mɔgɔ wɛrɛw ye maa minnu bɛ charbon kɛ maa o maa bɛ yen parce que nin jamana in na maaw b'u ni bonya u b'u yɛrɛ kun bonya u bɛ baara o baara fana la baaraba don adamaden o adamaden a bɛ min ɲini halala de don n b'a fɛ ka n yɛrɛ balo o ye hɔrɔn de ye o ye maaba de ye o maabaw bɛɛ secteur bɛɛ minnu bɛ cɛncɛn bɔ minnu bɛ charbon feere minnu bɛ lɔgɔ feere a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen nana Diko n ko na ko se in na ta ye an bɛ min f'i ɲɛna n'i nana k'i b'a fɔ an ye i bɛ fɛn wɛrɛ fɔ an ye min tɛ ko an ka bɔ jumadon an ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ koyi ani e de wallahi u nana fɔ e ten u y'a fɔ e ten n'a bɔra i da kɔnɔ se in na k'an tɛ bɔ ayi an n'i bɛ ka tɛ an ni e de ko n y'a to a la ni Ala sɔnna dalen b'a la jamana in cɛ n'a muso a denmisɛnnin n'a maakɔrɔba hɔrɔnya ni danbe bɛɛ ka kan na jamana in den bɛɛ ka kan o la bɔli in tɛ kɛlɛ ye mankan tɛ wɔyɔ tɛ
m'a fait un gars direct que nous sommes un grand peuple issu d'une grande nation Mora Fembala Ode Anga Bo Bojola Min Belakali Abel Lakali ni Achaye Abel Lakali na Kitui Abel Lakali na discipliné Angana Mgo Burja Angana Yoro Kali Angana Tasmado Yorola Angana Manene. On n'a pas besoin de ça. Non. Eh, horo de ambora ambo kunya ngati mana kodi. Mimba kuna ngante ambeto de tira. Kodi betira. Donc amngana barake mimba to. Pour nous donner une autre image. Voilà. Angana so abada kata fenke mimba to. Ambetira kata do la ya werula. On va être à la une des informations. Non. Non. On va montrer au monde que nous sommes un grand peuple. Je parlais du génie malien qui a presque concilié l'inconciliable. Maman, ou couleur te clé, ou tabia ou te clé, ou maman ou te clé, puisque vous avez pas le clé là, vous serez qu'à faire ça. Vous avez qu'à nous rendre au tout. Au delà de nous imaginer. À nous rendre bien aussi. C'est un peu extraordinaire. Donc, nous dans les balles, ni à la son animado, en me tabaco y ragnana. Inch'Allah. Dans les mots. Et c'est vrai, quand on a dit ce qu'il y a, on a voulu, comme on a dit, on a dit, on a dit, ou bien des puisque vous avez façon pour ma car vous pouvez aller à la Kakinuna, à la Koudaros Maya. Quel est le cas de son answer et avec vous pouvez aller à la frère à la Kahera Kanga. Quand il Blakata Halipi, Ambalmake, Anan de Nonke, Mananga Jamana de Nyon, Noé, Maïla Sissé. Asebe alay asebe masayni lala on menin de flagri garamina lala asebe alay araba klaka on fana no soja ka délibéré ta lere fana nati ka do fana no soja asebe alay mani na la fe arab kamana ko yoro ala ka ta ala ka jamana dew u be yoro malien munun be jamana koka ma munun be jamana koka amba don jamana in ahmini mu ita don fo événement do ka ke jamana in ko o de ida don ka boko munun mbora kata tumana u ya don ka fo tumate dambe don ga be denyuman don Maman do be tunga na chendo nga denimo ndo umani na faso ko abada non umani na faso ko à titre de 2 semaines en tout cas ama janya vraiment ka do ma ko don appelé du bolo maka dira combien maman be jamana ko ka be hamini jamana ni ko bu zukuna jamana in bel halaya min abu toro tumanto la ulube fendo me ube fendo kalama ayer to donc ube de ba vele mais ubu to yin fana ma de inauguré un forage yoro dola kati ni yoro inche yoro dola kana jigila ke kulunu no wala deru ndara
forage dɔ kɛra yen ka misiri dɔ jɔ yen ka fɛn dɔw wɛrɛw kɛ yen mais c'est une dame min bɛ États-Unis jamana in den dɔ a bɛ fɔ États-Unis a ma deli ka dugu ɲɛ tɔgɔ min ale de ye forage in k'a la n taara ne taara a ye n tɛ muso in yɛrɛ dɔn n'a ma kuma fɔlɔ mais n taara yen ça m'a fait penser beaucoup jamana in denw ka ɲi hɛrɛ b'u la mais je ne mérite pas ce soir non o kuma ni Ala sɔnna an y'an sara Ala la ale min ye setigi ye k'a ɲini Ala fɛ nadɔn bɔli Ala k'a kɛ hɛrɛ ye a ka kɛ bɔliw la bɔli ye wala bɔliw la bɔli nadɔn ta in bɛ k'o de ye ni Ala sɔnna a ka kɛ hakili sigira a ka kɛ lafiya la a ka k'an ka jamana ma hɛrɛ ye Ala kana tɔɔrɔ si bɔ a la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. En français. Un mot en français. En français. La presse internationale. En français. En français. La presse internationale. En français. Il est fatigué, le reste sera fait en interview avec d'autres dirigeants. Merci. Torno! Kadi! Torno! Merci. Kalo duuru jamana nafolo tiɲɛna jamanadenw sigira so kɔnɔ wuli kɛra ale kama a ye article 39 géré donc o b'a yira k'a fɔ mɔgɔw ye min fɔ a bɛ rapport de force dɔrɔn de dɔn jamana jɔla tɛ. mais bɛna assemblée an bɛ se ka assemblée dessus ka tɛmɛ cour constitutionnelle bɔ est ce que aw t'a bila ten kan. an b'a minɛ o jamanadenw de b'a bila o bɛ ka n'a y'a bila an b'a kuma fɔ an b'a minɛ a la an b'a faamu an b'o de jamanadenw ko a dɛsɛra a ka fanga bila. moteur tour de 19 juillet. les moteur ko tɛ o min fɔra a bɛ fanga de bila i b'a bila bɔ a b'a bila. mais n'a ma bila dun. e tigɛra peuple la. parce que juma dɔ tɛmɛlen a ma bila dɛ mais bɔkun kun y'a ka bila de juma dɔ tɛmɛlen. mais an b'a bila peuple ta ko ayi sa wa. an b'i fɔ o. Ayo kusa dɔɔni wala sabu ayo kusa wala dɔɔni sa. Ne dɔɔni bɛna fɛn kɛ. Ayi bɛ se
Bonsoir. Voilà, nous venons juste d'attendre le maman plutôt, afin que la marche confirmer l'attente du peuple qui est de sortir dignement, massivement le vendredi pour réclamer la légitimité qui n'est autre que le départ du président Boubacar Keïta et son régime. C'est ça la volonté du peuple. Et l'imam du peuple s'inscrit dans la logique du peuple. Il a dit à des termes très sages, donc du cas d'écouter la voix du peuple. La voix du peuple n'est pas autre chose de démissionner ou de faire démissionner son régime. Il n'y a pas d'autre alternative que le départ du président Boubacar Keïta. Mais le message est clair, nous sommes dans un regroupement qui est aujourd'hui M5 RP. Et donc la séance est un composant. Et nous sommes avec le peuple. C'est le peuple qui a demandé le départ du départ. Vous avez entendu toutes les couches représentatives, les Maliens de l'intérieur comme de diaspora, sont tous unanimes que le mal du Mali n'est pas autre personne que le président Ibrahim Boubacar Keïta. Donc aujourd'hui, notre démarche reste la même, c'est sa démission et la démission de son régime. Il ne s'agit pas de négocier quoi que ce soit, si ce n'est que sa démission et son régime. Donc nous n'avons pas varié de langage. Je pense que ce que l'imam vient de dire conforte tout le monde. Il est temps qu'Ibrahim Boubacar Keïta comprenne que c'est le peuple qui est souverain, que ce peuple ne mérite pas le sort et qu'il est en train de subir par sa faute. Mais le Mali a toujours été un pays pacifique. C'est le président Ibrahim Boubacar Keïta qui fait seulement des trucs de passe-passe. Il se cache derrière l'insécurité que lui-même a contribué à dégrader. Il se cache derrière les difficultés que lui-même aujourd'hui a contribué à la misère des Maliens. Des milliers de milliards ont été détournés à travers la programmation militaire. L'argent de l'APECAM, jusqu'à présent, n'a pas trouvé où c'est. L'avion présidentiel, les élections qui se sont transformées à des nominations, et l'école qu'on disait qu'il n'y a pas de l'argent. Et 5 mois plus, on se rend compte qu'il vient du tout bonnement, qu'il a trouvé un accord pour satisfaire l'article 39. Je pense que c'est un mépris pour le peuple. Et aujourd'hui, le peuple a décidé pour tout simplement reprendre sa dignité et son honneur, qui est de s'affranchir du président Ibrahim Boubacar Keïta par des moyens pacifiques, démocratiques, qui est de lui demander pacifiquement de remettre sa démission au peuple qui va dire. Mais s'il ne démissionne pas. Mais il ne peut pas s'opposer au peuple, mon frère. Tous les Viens ici. Vendredi, monsieur le vendredi. Présent. Ni jamanadenw b'a fɛ ka balo diyagoya ala fana bɛ sɔn jamanadenw fana ta la parce que jamanadenw tɔɔrɔlen don o tuma ala fana bɛ sɔn jamanadenw ta la إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الله رب الشاكرين. نتبع الله. موت أودري. موت أودري. الشيء عندكم يا. Mali ici, Mali il n'y a pas de loi. Il n'y a pas de loi. Il n'y a pas de justice. Moi, je sais tout. Et puis là, avec sa consommation, et tous, ils parlent. Ils parlent. C'est-à-dire que maintenant, c'est là, au Sénégal. À Fanta, à Tama, à Yarosela, à la Gama, à Gama, à la Gama, à Mbada, à la Gama. Pourquoi Namada, à la Gama? Billahi, Tallahi, Akshu Billahi, la ilaha illa huwa al-Ghayyum. Namada, à la Gama. Voilà, Namada, à la Gama. Billahi, la ilaha illa huwa. Billahi, la ilaha illa huwa. I'm
Là, je peux bouger. Là, si. Ça va? Comment vas-tu? Ça va. Dieu merci. Monsieur le Président, vous venez d'écouter la parole du chef respecté Maman. Nous voulons savoir quels sont les sentiments. C'était bien cette les appréhensions que les gens de son positionnement. Il a clarifié ce positionnement, ce qui me réjouit beaucoup. Ça me réjouit beaucoup. Et moi aussi, ma présence ici, pour dire à ceux qui ont dit que le MDP s'était retiré de l'I5, ce n'est qu'une vue de l'esprit. Nous ne sommes pas des gens qui vont et qui la retireront aussi facilement. Donc l'imam vient de rassurer, que ce combat, il le continuera et il le mènera jusqu'au bout avec nous, avec le peuple malien. Donc je pense que c'est très bien, il fallait cette assurance-là aussi, pour qu'il n'y ait pas d'hésitation dans certains rangs. Mais nous continuons le combat, avec lui, avec plaisir. Monsieur le Président, quels sont vos messages à l'endroit de la communauté internationale, la CEDEAO? Les rumeurs disent qu'ils vont venir demain pour essayer de faire une médiation. D'abord, avant de parler de la CEDEAO, permettez-moi de féliciter le syndicat de la police. Le syndicat de la police qui a osé
le syndicat qui a osé soutenir ce mouvement. Et permettez-moi de vous dire encore une fois que le régime d'Ibrahim Boubacar Keïta n'a pas fait preuve de justice. Parce qu'il y a des policiers, des syndicats de policiers, des policiers qui ont soutenu ouvertement et clairement et en tenue les manifestants qui soutenaient M. Ibrahim Boubacar Keïta. Pourquoi de plus normal que les syndicalistes qui se réclament du peuple soutiennent le combat des peuples maliens aujourd'hui réunis dans différents regroupements comme le MDP et dans le MSC. Donc nous devons dire que nous soutenons le syndicalisme sur lequel ils veulent mettre la main. Nous disons que nous serons avec eux pour le défendre jusqu'au bout. La deuxième chose, il y a un certain Diabaté qui a été arrêté pour avoir insulté les autorités. Mais nous bannissons les injures, évidemment. Mais comment le régime se permet de payer des gens et les mettre sur les vidéos, sur Internet, en nous insulter, nous, injures condamnées par le code de procédure pénale, et de jouer encore aux 2 poids 2 mesures, en arrêtant le pauvre Diabaté à le mettre en prison, et en incitant d'autres, en payant d'autres qui nous insultent, nous, à longueur de journée, père et mère. De ce point de vue, encore une fois, l'inéquité du régime de M. Ibrahim Boubacar Keïta s'est étalée au grand jour. Alors donc, pour Diabaté, monsieur qui a été arrêté, qui a été déféré, nous devons ensemble lui apporter notre soutien. Maintenant, la communauté internationale, ça me donne le sourire, mais je crois que j'espère cette fois-ci que les Maliens vont faire preuve de patriotisme. Vous vous souvenez en 2012, lorsqu'il y a eu l'insurrection militaire contre le régime d'Ibrahim Touré, la CEDEAO est arrivée ici au Mali avec ses grands chevaux et ses grands sabots. Et elle a essayé de fouler aux pieds, elle a même foulé aux pieds les principes sacro-saints de la CEDEAO. La CEDEAO n'a pas mandat de poser un embargo sur un pays. Il n'a pas le mandat de la CEDEAO. Je me souviens comme si c'était hier, avec honneur et fierté, que le parti Sadi a porté plainte contre les chefs de l'État de la CEDEAO à Abuja. Plainte que j'ai conduite avec Maître Marem Diawara, avec la journaliste Annette Sanogo et avec d'autres camarades. Nous sommes allés à Abuja pour lever l'embargo sur le Mali. Mais si la CEDEAO tire les enseignements de cela, elle fera extrêmement attention maintenant avec le Mali cette fois-ci. Parce que si un pays a tiré leçon de cette attitude du Mali, du parti Sadi, c'est bien le Burkina Faso. Après avoir chassé Blaise Compaoré du pouvoir, lorsque la CEDEAO est venue encore une fois avec ses gros sabots, cette fois-ci portés par le président Macky Sall, les Burkinabés leur ont dit, toute tendance confondue, arrêtez-vous à la porte. Nous allons régler nos questions burkinabés et après nous allons faire appel. Avant tout, c'est le Burkina qui a enfanté la CEDEAO, ce n'est pas le contraire. La CEDEAO pense avoir enfanté la République du Mali. Et ils doivent comprendre encore une fois que ce que beaucoup de Maliens n'ont pas compris dans l'attitude du parti Sadi hier, les Maliens l'ont compris aujourd'hui. Et je souhaite que même les gens qui sont du camp d'Ibrahim Boubacar Keïta se lèvent pour dire à la communauté internationale stop. Que la communauté internationale écoute enfin les peuples maliens. Qu'un problème qui n'est pas résolu ressurgira toujours sous divers fonds. C'est la CEDEAO, en complicité avec la communauté internationale qui est d'autre que la France, se sont donné cette allure à la transition malienne qui a conduit, hélas, à l'élection de M. Ibrahim Boubacar Keïta. Aujourd'hui, cette CEDEAO doit comprendre que beaucoup de Maliens ont épousé la position du parti Sadi aujourd'hui et que les Maliens ne se laisseront pas faire. Nous ne sommes pas contre les internationaux, la médiation internationale, on n'est pas contre. Mais on est contre toute forme d'imposition qui freine à l'indépendance et la souveraineté de notre pays. Alors donc, il y a une égalité qui est dans la conférence de presse.
yira tun bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la kɛlɛ in kɔnɔna na i kan ka yira bila i kana an ka taa ni kɛlɛ ye wa n ko nali yan fana mɔgɔ caman y'a fɔ fan bɛɛ fɛ Mariko bɔra M5 la Mariko tɛ o Mariko bɛ mouvement ba dɔ de kɔnɔ ko mouvement démocratique populaire min lancera min ko i y'a kan di M5 la anw tɛ mɔgɔ ye k'a b'a kan di bi sɔgɔmada fɛ wula bɛɛ k'i kan bɔ abada an y'an kan di mɔgɔ mɔgɔ ma Ala barika la o bɛɛ y'i kɔ don k'an to an kan in kan donc o tuma anw tɛ mɔgɔ ye k'an b'an kan di sɔgɔmada fɛ midi fɛ walima wula fɛ k'an kan bɔ o t'anw ye ko bila pewu n'an ye ɲininkali kɛ ko welewelekan jumɛn bɛ bolo welewelekan bɛ ne bolo bɛɛ ka bɔ Jumadon bɛɛ ka bɔ Jumadon minnu ma se ka Bamako sɔrɔ ka daminɛ Kayi fo Kidal n b'a fɔ Kidalikaw fana ɲɛna an bɛɛ ka wuli Maliko in de ye nin ye Niger olu bɛ ko k'u ye kɛlɛ kɛ Maliko min na ka na se Moptikaw ma kɛlɛjugu bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi ni mɔgɔ fagaw bɛ yen vraiment u k'a dɔn ka fɔ maliyɛnw y'a faamuya ten sa u ka farafarali u ka gɛlɛyajugu a bɔra fan min fɛ gɛlɛyajugu ni farafarali bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fanga taabolo min sigira mars 91 kɔfɛ n'o o lakika bɛ Ibrahim Boubacar Keïta bolo bi k'o de ye jamana in bila dingɛ jugu kɔnɔ o tuma minnu y'a kɛlɛ kɛ kunun minnu sɔmina kunun min y'a kɛlɛ kɛ bi n'olu bi kɛlɛkɛlaw ni kunun kɛlɛkɛla minnu ma segin n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ jamana in bɔ nin taabolo jugu in kɔnɔ mais a bɔli taabolo jugu in kɔnɔ tɛmɛ sira ye mun ye Ibrahim Boubacar Keïta a ka hinɛ a yɛrɛ la ka hinɛ maliyɛnw na k'a fɔ vraiment cɛya dɔ fana ye min ye ne dɛsɛra n tɛ se tugun o dun ye cɛ ye o tuma n'an bɛ bɛn a kan cogo min na an b'a kɛ o cogoya la ale kɔni a tɛ se a dɛsɛra a nɔfɛmɔgɔ tɛ se u dɛsɛra maintenant sisan i ye ɲininkali kɛ ko CEDEAO bɛ sira la k'u bɛna jamana in kɔnɔ ne ko a bɛ ne hakili lajigi san 2012 san sɔrɔsiw murutira min kɛ k'a tɛ ka fanga danfiri CEDEAO ye samarabaw don ka boli ka na Mali la ka kɛnɛ Faransi ka gendarmew ye anw contre la Mali la yen parti kelen min wulila ka taa CEDEAO kiri Abuja o y'a sɔrɔ Alassane Dramane Ouattara ye CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye o ye anw de y'an sadi an mɔgɔ 6 de taara parti sadi tɔgɔ la n'an ka avocat maître Mariam Diawara an taara ka taa fɔ ko CEDEAO man kan tɛ cogo si la ka embargo sigi jamana kan a tɛ CEDEAO ka sariya kɔnɔ o don n'a kama an tun bɛ kɛlɛdansigi la sabu kalankɛlabaw bɛ Mali kɔnɔ yan sariya donnabaw bɛ Mali kɔnɔ yan mais y'u bali ka taa anw dɛmɛ u y'a kɛ tɔn ko ye ka kɛ mɔgɔ ko ye u ma jamana lajɛ an ye wulila ka cɛsiri min kɛ kaburu waati la fo bi ko caman kɛra faamuyaliw caman sɔrɔla CEDEAO mɔgɔw k'a faamuya communauté internationale mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ maliyɛnw ma min faamuya 2012 la maliyɛnw y'a faamuya ɲɛ donc o tuma CEDEAO k'i jɔ da la sabu an ye kɛlɛ min kɛ kunun 2012 la mɔgɔ m'a faamuya ka tɛmɛ burkinabɛw kan burkinabɛw ye Blaise sara don min na u bolila ka na CEDEAO bolila ka na burkinabɛw bɛɛ lajɛlen u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko CEDEAO e k'i jɔ da la i ka makɔnɔ n'an tila tuma min na an b'i wele o tuma bi ye bi ye Mali danbe kama Mali ka hɔrɔnya kama Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kama Mali ka sankɔrɔta kama hari mɔgɔ minnu bɛ IBK kɛrɛfɛ u bɛɛ kan ka fɔ CEDEAO ɲɛna a y'a jɔ an kan ka balima kɛlɛ wolomaw n'an y'a wolo tuma min na aw y'an faden aw bɛ sɔrɔ ka na kɛnɛ kan donc o tuma CEDEAO ni Faransi kelen bɛ k'i to o kɔrɔ tugun ka wuli n'o ye u ka faamuya k'a fɔ n'u ma taa ni CEDEAO ka sigi senw ɲɛ u bolo b'a bɛɛ jɛ Niger Mali la parce que maliyɛnw tɛna sɔn a ti ban ko mɔgɔ kana kuma n'i ka taa wuli i ka bugu la ni mɔgɔ wɛrɛ b'i kɛrɛfɛ a bɛ na kɛ o ye kɔrɔlen ko ye i bɛ bisimila nka kana ko i yɛrɛ kɛ ko tigi ye k'e bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ jamanadenw kan k'e bɛ se ka jamanadenw bilasira mɔgɔw ɲɛ yɛlɛla o ma sa dɛ anw ɲɛ yɛlɛla kabiri kunun minnu ɲɛ yɛlɛna bi an n'olu mana fara ɲɔgɔn kan an b'a CEDEAO jɔyɔrɔ yira a la a k'an to yen an k'an ta ɲɛnabɔ sanko bere t'an bolo muru t'an bolo an y'a fɔ Ibrahim Boubacar Keïta ɲɛna minnu y'u bolo kɔrɔta ko k'a ta olu y'u bolo jigin k'a to yen ni peuple kɔni ko k'i k'a to yen a bila cɛ an ye caman fɔ sa dɛ mais a ka nɔgɔn parti sadi ye congrès kɛ 2010 congrès sen fɛ an ko an ka taa opposition an y'a fɔ an bɛ taa opposition na an ma da o ma élection min tɛmɛna ko sa in na an y'a fɔ ko parti sadi candidat ye aw ni bɛɛ bɛ se ka alliance kɛ fo RPM parce que RPM de bɛ fanga la
RPM président de Ibrahim Bokete de Fangala. Donc on fait RPM de Fangala. En gros, alliance qui est belle à Djeleni. Parce que même quand on est parti, c'est-à-dire que l'alliance qui n'a ni parti ménager pour nga ko be ke donne alliance contre nature ko ni moya ma foyan folo politique mo la jamana ko no ne de donc maintenant c'est ça comme jama ko e minye abe formel de l'union ma don anya fanga mo yana ay alliance ke ni parti be fo RPM TNP donc ay se ko sadi lista kala je fambe fe opte alliance parti sadi ni mboche et RPM te boche o menana nana ka bo élection ko nana anya député sabaso o élection ko nana député utara o e koro ko ambu blaga tugushike no tugushike ni mi bora ko no bina nya fanyana ambu ma o kanata groupe parlementaire là min taka action blanc opposition na e be buya de fana bon donc nana o lu ko ko kala ka yuti ku ka groupe parlementaire do la alors donc vous donnez un groupe parlementaire là mais ani sebe men duma ku ka to yira pando mo la mo yira yere ko sina ka vote ko groupe parlementaire ani clé fla ma siga plan an wula antara kujala ka ko anya fu yana ku ka groupe parlementaire do la mais ama ko ka ibeka de mede ama ko ka fanga de autrement nous y fliqué ou ka flitere olu kujala coordination de section ka fliquer mais si c'est olu kujala coordination de section kuma ay bo ya o sembola aywa donc anyo mine antara nyono anyo kelenge nyono ka go kolu mo kam go chiere yaro député rek ko nyono ka malici donc maintenant anya ese ka nyono famia la wele anu kumana tamamena shiste bo anya nga parti sérieux appliqué anya nga parti sérieux appliqué anyo bien que bo parti sérieux donc o de kera bembala tani parti che bembala tani mo che nanga parti ka sérieux de député woro de la ga parti là kuchala atete ubesa de woro atete usampu bwanga parti là 2002 utara ukla ka nimisa dogo kube sekenga nango abara utaunyi antela ka conseiller flagenga bwanga parti là segu donc on ga parti te souvé comme ibe do bo ibi sego ke parti kono te sabu ka daga e ba ka wari musokoroni nu chokoroni demisonu de be wuli on ga parti ko ka tagama usena ku woshi ante warduma ante foyduma e bi ja ekra député sara do biburu otuma ulu bunya e munye uye jigiya min taka daika usona mima u bunya sara yodi sana nga fanga soro ka jamana tablo ele ma ku ta soro jamana ko donc ni mo mi ko keto ku mo fogara nga parti ngono koy kata do chekan ka tege besela ka faga karanyono produit plantaire comme na kanya senona office kala comme na ko office wari milliard wolomla ko de chona mo fe mo mu ku préserver do utara chef na uye mo mine ka do ka so anga parti ko ku jala kelen kono ibe ka yanga radio datu ro mina musokro ba fla ulbe sara crise cardiaque donc anga parti te mana parti anga parti te ka fanga fra ndonga anga ta ko do ka kungelna bana tariku bana tabolo bana munia bana donc o de parti sadi ni mo fomia kanana ni mo myo fomia na ibe sa façon kungola ibe sa parti kungola ay rebe sa ifana kele o de parti sadi Tout le monde ne va pas